tam flabo ame aw fo ka awali ngel do ka do ke ala ka juma chama nyira ne awla Abubakar Sidik Tientigi togoma alhamdulillah alhamdulillah fo alhamdulillah okay aha wati jama bo afana nyoma chedo ka ko sigisinga abetium projet kuraw ko bewa malika bo ange malika di sigatala yep mo vamu aka haramo donc ene ayno soro adun keraw jemeti fara wa jemeti teme jemeti fara jemeti bla wa jemeti fara ko tam TV do tam TV kamale on be ezo kambe wallahi ni tara YouTube ka ibanye Facebook ka ibanye wallahi TikTok ka ibanye wallahi wani ala sana ala do bina awo ibi sigi dro ki ka commenta ibanye bamla numéro de photo bamla wala singa blole ibanye ala ko do ila sangura ina damina inshallah ni cheka kuma fole make chen de 25 no o tama bo sangura bina le ame bo tele la très bien kamale ala ka le 25 ira ana ala kana wuli aka sanya mata ala kana wuli san 2000 ta ko san 2000 ko Yesu Krista bina an wani shira ka arajo lam fo ka dugu ala zero temina ka inerse 2h 3h ananga ta ndango ya so jiwli ko te chen Yesu bina ba mana arajo mali aka tamashe arajo mali burso na Yesu nalgo kuma fa arajo amana arajo lam Yesu nalgo kuma te ka fara jama tarada bu jama na ne ko Yesu manna sisa ogara 2000 boray 2025 ta fele flani ko le 25 nama nya ka bita ninu shibe san binane na akolu kuronto ay rubu la demisane ya jaro aga ke san biduru ga duwa jigene nu aga jige ata regilla kamare ama nyama fo ko ni che ikara bara nyuma keli la olu samabula an sigi be gyenye be ana ikado ame fuli sarada ka di umma sebu to wala kuna funu chawan be ya ka kerami joni nyake nya tigi bla ala ko yera kunchera chugodi an me nanda do ola sira amba di ima ika sele kumele ko kamani aye kana di bulo kala nyata babara wote dugu bla ka salla da wuli chedo delilango o bla madi dogele nyego sigato la de babara yara to ka foko boli iga do bayati ko nam bayala diaye do goyi wota chama be sugula ni jebitai sugula neto don na fa no be fere sugula o ay do dra no ne do wala keta TikTok directika abia do wega keta ko aya chela kono be ako de samoro kala kleta ani kele akoni ndoti na bo igado IC Germany kono bismillah akara doye igado ministre solo lumbe mununga ministre ya benne soron na siramba bismillah Mali kono Niger et Burkina femi ministre de l'économie des finances mime Burkina ka togora bismillah docteur Abubakar ikado nakanabu eske mekelenga ikado katafra ikado premier ministre mime Nigeria ka no be ministre des finances fo togola Ali Lamini igara zene bismillah Ali Lamini zene sebeni gara ko bismillah katafra alasane minyi anga nyema ba alu sene sanu katika kwa bilibile tatweli mkeleka sebeni gara ko kule delegation fara nyanga bismillah tase jina darmi asmi gutama bismillah ako asmi anga bara mina bara bana ikado bagi stati bangi règlement wari ka nga don jogodi AS jamana kono wari ka nga bo jogodi AS jamana kono eske bangi mi fo na mi fo ko decide kwa la bena ka ba pepe abana
ko baara tɔ ye dɔrɔn ka administration bila sen tabarikala sɛnɛkɛla ko naam a ko tare ayiwa a ko i ka dɔn bangi min ko fɔra naam ko ayisi a bɛna a ka musakaw bɔ o kɔrɔ ayiwa a ko e ko in bɛ labɛn ka ban wa ka da mun kan naam miliyari 500 ayiwa ka kɛ ka don ko min dépense da fɛ a ko jamana saba in bɛ a ka wari di ka ban a banna nin tɛ maa si la a banna sɛnɛkɛla ko a ko jɔyɔrɔ bɛ kɛ ni yɔrɔ min ye naam o ye i ka dɔn nafolo min na o na cogoya a nafolo min bɛ bɔ o bɔ cogoya a ko i ka dɔn sɛgɛsɛgɛli de tun bɛ ka k'o kan a ko tɛmɛnen kɔrɔ kɔfɛ i ka dɔn ɲɛma jumɛn bɛna sigi n'u bɛna kuma o de kan sisan le PDG min bɛna kɛ ɲɛmaa ye voilà baasi tɛ i ka dɔn ɲɛmaaba bangi bɛ yen président bɛ yen awɔ mais ɲɛmaaba i komi tamutami la ɲɛmaaba tɛ yen wa awɔ ɲɛmaaba ye Kulibali ye AES bangi ɲɛmaaba u ka conseil d'administration président y'a di ne ma i ye jumɛn kala i y'a kalama a ye conseil d'administration n'o to ɲɛgɛn ɲɛ sira la tan kunnafoni ye fɔlɔ sɛnɛkɛla ko a ko i ka dɔn nin ko in kɔnɔ bisimila i ka dɔn min nisɔndiya a tun bɛ i ka dɔn général Asimi Goyita kan tiɲɛ don ka da mun kan ayiwa laɲini min fɔra i ka dɔn ale n'a a jɛɲɔgɔnw fɛ a n'a kɔrɔ n'a jɛɲɔgɔn minnu bɛ yen n'o ye AES jamanaw ye a ko laɲini i ka dɔn olu kɔni sabatira sa a ko nin ye sira dayɛlɛlen de ye bisimila a ko AES ka i ka dɔn bange ko min fɔra n'o bɛ tali kɛ BCD la a ko nin ye a sira dayɛlɛlen ye tɛmɛnen kɔrɔ kɔfɛ minisiri min bɛ min ka minisiriya ɲɛsin bɛ jamana ni jamana cɛ ko jamana i ka dɔn nafolo ko ɲɛnabɔli ma n'o bɛ tali kɛ Burukina jamana ka i ka dɔn minisiri so la o ko olu yɛrɛ ye nin ko in kɛ ka bali bɛɛ la de wa ko nisɔndiya min bɛ u ka bi ko de ye ka baara min tɔ min tora ko o bila sen kan baara min fɔra ni olu fana y'o kɛ o nisɔndiya bɛ olu kan wa baara min fɔra n'o tɔ bɛ olu b'a dɔn ko o projet banna ka ban ko o kɔni tɔ bɛ min bolo o kɔni tɔ ye wariko n'a nasiraw olu ka ɲɛnabɔ ka conseil administration sigi a la o bɛna kɛ ko ban yɔrɔ ye pewu sɛbɛn in an y'a bɔ i k'a dɔn minisiri ka sɛbɛnfura kɔnɔ minisiri min ka minisiriya ɲɛsin bɛ i ka dɔn sɔrɔ nasiraw ani sɔrɔ bɔ siraw ma minisiri de l'économie et finance olu ka kunnafonidila y'a bila tabarikala a bɛ dugawu de kɛ ala ka nin kɛ ko ɲɛ ne ye yarabi 2026 kɔnɔ wari kura laban bɛna caya dɛ jɔn ta bɔra tuguni e ko bɛ ka labɛn o ye jamana jumɛn ta ye sanu an t'o dɔn dɛ an bɛ jamana min dɔn sisan o ye AES de AES jamana Mali Burkina Niger e ɲinɛna Bɛnɛ kɔ dɛ o kuma olu t'a la komi aw ko hakili la ko Bɛnɛ bɛna fara o kan Bɛnɛ ta bɛ yen ne yɛrɛ n'u ma Bɛnɛ ɲimi ne bɛ e ɲininka o munna coup d'état kɛli dɔ la o bɛ se ka diya mɔgɔ dɔ ye fo ka se nin niveau la parce que kɛ a kɛra kulusi faralen don mɔgɔ min bɛ yen yɔrɔnin filɛ dɛ n'o tigi bɔra yen e ka kulusi faralen i ka kulusi faralen mɔgɔ min bɛ wo lajɛ dɛ n'o tigi bɔra yen e bɛ lafiya o kulusi bɛ lafiya parce que ne sigilen bɛ ne bɛ ka kow lajɛ mɔgɔw bɛ ka ala yɛrɛ de deli ala deli de y'o ye ala deli min b'an bolo sisan o kɔni ye ni Gijo Alimami tun bɛ balo la k'o ta k'o don fɛn kɔnɔ ka jamana dɔw bɛ yen olu ka bi depuis Umar Sissoco Embalo ta fɔra maaw kulela Embalo ta AES aura un nouveau adhérent Embalo ta kun dilannen k'u kɛ cogo min na kamalen bɛ taa ni kunnafoni ye sɛbɛn min bɛ n bolo dɔwɛrɛ tɛ a bɛ wele ko Mali Web a sɛbɛkɔrɔ kumana a ko anw ka jamana kɔnɔ i k'a dɔn douaniers ka siratigɛ la yɛlɛmayɛlɛmali baaraw daminɛna min ye i k'a dɔn ɲɛma falen na sɛbɛnnikɛla ko a ko yɛlɛmayɛlɛmali i k'a dɔn o ye anw ka baara taabolo de ye maa min bɛ yen ni o kun ye douaniers ka ɲɛmaaba ye maa wɛrɛ tɛ ne bɛnkɛ don inspecteur général Amadu Konate kamalen n'a y'i diya a fɔ ko tɔnsigila Yirawoloden n'a y'i diya a fɔ Kɔlɔnjɛba Yirawoloden kamalen i k'a dɔn ale de kun ye douane ɲɛmaaba ye an bɛ don min na i ko bi kamalen i k'a dɔn ne bɛnkɛ a falenna a jɔyɔrɔ dira maa wɛrɛ ma o kɛ douane directeur général ye o ye jɔnni ye Sheikh Amala Jalo Kayikaw den Sheikh Amala Jalo Hawa Denbayakaw den Sheikh Amala Jalo Medini Yirawoloden
taye chengenga mini iga dugucha foto ya jago otoy salo iga dugucha foto jago la ni ango abe san joli bo mo na nyemo ga do na be ni domba de otoy ayi salo otisiga de kale fasiriga bako ako ikado mi yokonate amadu wati mina ikado akatakali ko kuma ko nvora ikado kala mi temena no novembre kale o yaso ay bara bele doke kamale bara nti dora yiko novembre kale kelena akadoni uye wala mi mobiliser kala do maliku sefa wali milliard keme adi mugwa ani nani soko simba muga ani nani kolete kamale uyori na do ikare duani sinve sebengela ko ako ni ataninga afle Amadu Konate keninga ikada anga sura ministry aluseni sano akumi keneka nyema kuro limena do ala ikara abikeneka afra nyema korole reka kamale ikada do ma foi kwe malikukuma beni kilenya duani tanye mali tanye korofo bulila oni anyona de kankwe fasiriga baka fola ako ni ataninga amhle fami nye duani kanyema ba ikado odira mami ma fi jonko ala kabini bite afana ka wuli ka jo barka ka bo kosobe nya kono warbe soro chugo minna kala do jamana kono ka ku kan kliniya Sheikh Amala Jallow afana be onyedo so ko ako ministry ko ni kele ka kumata ay Amadu Konate naka ekipu soro kono tanu ku foku barka da uye wuli ka jo ni ba min ke jonko ala ikaro sugo trawre anyana ko nyina sa kono eminya ikalo kalo temane no novembre kalo ko ukun kanya ka warmi ifo ko no nyini o kunye 25 milliards de très bien 25 milliards nous va duru de kun fora mais si ça we barre de 25 doublé là triplé ça ke doublé là de ku ya triplé de fasiriga baka fola ako anda do mena ko bi fami nye duani anyama ko ni be mami mbolo do Sheikh Amala Jallow ninye ikado inspecteur général Amadu Konate ale ko ni ikado aye bara yelma baroke afami ko passation ayo baroke ka ba ninye ikado duani kono kamale ko nyema kura de bebe ko le ale tara awo do de kura e kamale ne ka Amadu mi fie ni Amadu Konate tusigela ka Amadu e ko galwo tusigela dia tusigela min lele ko je wasira la ngo tusigela kado kana ningere uko duba fla bozola aba bozola ka de dua uko duba be bozola di Allah akbar ne se ga ma na duwa do ya mo ga du mo wa tere tusigela kado tusigela kama le wa meka min fie meka Sheikh Amala Jallow min fo le benye ma kura benye du am benye sage ale bo Medine ni sera Medine mer ka so kera fa Jibin Jay ile tama Jibin Jay ka so la dron Sheikh Amala ka so la Jibin Jay ka so Allah akbar no ma ye Jibin Jay Jibin Jay se ndo mo kado olu bemba kaw de yora en tutike Jallow la kaw o de Medine ala ko ja Medine ngo Mali e ko so folo de be Mali e ko so folo Mali e ko so folo joli me dugum no Medine kamale ne tara nye gaye mena kuma kele wallahi do Mali administration be kono a cadre club be kay kade anga daye tan ko foni ne bu bokayo ne we nam atonga ni loloni bismillah ngela ko nam akol loloni ikado loloni janjo amalla gali shiya flaw sebengela ko desamro kalo kle kono do samba flam wani duru nam akol loloni janjo ikado akofora ikado amela ka fa loloni sugu tigelelu ikado ka fa loloni uteseka ta kumo kono atufora loloni ga uteseka ta ikado jita uteseka na ko sene uteseka parlementaire sene uteseka ta jero shi ka so ya ke munye ma dana jugu no jadisu sebengela ko ako
Sikaso mara kono bismillah nga ikado golobasiri taba wulila ka wuli ninga ikado yoro ninga afura ka je pass ako je samero kalo club muga le konondo samba bla muga ni duru umabe ara tarata mawa bismillah ako ku tarabo ya masegi ke uye moloni dugudo ayna jamu ni gela e colonel major ikado Abu Samba Sila maraka fama ani jamakulu da wulila ikado ka demeta ninga nyesi lulima bismillah nani me ni baba ko action civilo militaire sabani kala ko akoni ndeme ndara ninga di lulu ninga de ma ninga ku yere deme ikado bunyani karama kono colonel major Sila ani joangulo ani ikado chajo jara kama jara iski ay kado wa chajo bon ni ton ni bele lugu fa fe to ni ama fa fe to ye onge fali beaucoup bali ay famulu famulu dugule cheto ko sa sikuru ko nam ako ikado mi ne ka shiri wati ni dugumo wele ninga ikado boya masaki ke uye ikado fe mi nye malutoni mugwa ikado katakadi dugumo ma ikado turu litri bidon me ni 5 litri bidon do de keme saba ikado yo takodi dugumo ma abi fe no ko paquet de ikado pat alimentaire o de keme saba ikado yo di dugumo mo ko boro keme saba bismillah di dugumo mo suwara boro kilo keme saba yo di dugumo mo sabari gela ko bismillah ko ani fura mun ni kenya ye sabari gela ko ni ngoi ndaka laje ko de kun ni melu ni gauka ko de kun sababu yalla ni kan jo chama nkera wala sa ikado lu ni gaw bil lafiya abeti ko le kunte ku lafiya le mun de abeti sabai aya soro ikado minye action civile militaire ulu mo ka kula funi dia ka aya soro luka simo kama ni bitani kula funi ye sababu nembo ntande wele ko Afrique maga sababu tanawere mbedeli ka kuma do fiye ma bi boli ka ta fendo ta ibi nyugusu nyasa ka tabla ira bi nyugusu nyasa ka fendo ta ibi boli beta obla de kama ko fle kama ko fadunia fa franka ba kama le un jeune homme trouvé la mort dans la chambre d'une femme mariée mame yen me tu wancha bela Sonera ko ako minye ikado anakuma minye kakana ko nama bankeli ba akana banfoli ma segu ni dabali banko belebele di kan ye kamala ni doye a shude tara ye muso furlen do ka sokono pay Sonera ko nati fara ndawla ke abablaw ako ikado ni ye chenin doye kamala ni do aka video na circuler réseaux sociaux ça va video bi yala kamale ikado video nyemunye kamale ni ikado akunso me wala muso do de la wala muso zo kamale ikado ni muso chebora kamale ni bi de ki ninga ta iyo ni ki da muso kera fete ntale kamale ikado ani muso chinyona re fenge mo biane sinila ko ako ikado chifara muso che ni ebora i muso la hala do ke ko nyumante e chobana i muso no fa kamale akuma fora ka chaya kamale ikado amanya mingo muso che ay balambala ni damne balambala ni damne da kamale ni ga kegu o yake guya dai wa ale muso sominga ja ay kile ma do ke aba ubele kamale moni na ke dondola ala ya ke kamale ni nana ka do muso ka yoro minna ane muso ndi son jale ube je t'aime kuma ula mon chéri la namoro je t'aime sans toi je ne peux pas vivre tu es l'homme de ma vie kamale o fo wati ikado mini muso che afle ki denden de kana ikado kamele ni na muso umelekele dale soro nyono da chebe na wati mina akele mana de ana terika kulu de nana très bien jamakulu sheria kai Sumela ko aba dablawo ana terika kulu nana kamele ikado kana soro muso ni kamele ni dale kamele ni langolo muso langolo umasa muso mada uye kamele ni mine so tawre kati kwa kadi kati kaka go kati foka makamba kamele ni da ana va bisa ane toe
Songera ko wala dabla o balo akori ni kamale na kamale kwa koni tira fuka nilaba Allah amasasanga ikala toro min daraga ko akera dadi dade ko songera ko ameddo mena ko be ninye ikado muso che kwa koni maseka dora koni ke ga kaya ka mone bo kamale ni na akera ko eko ni kamale ni na muso furle tigatuni yana sabe che ambawora na no maini songera ko akoni kamale ni koni ale madala na bena muso furle koni sumulu tigatuni Allah ne so wake ubane bari tilini daraka de kamale ko ni safatiri kamale ko ameddo mena ko be kamale ni murukule dale me sokono ala ni tilini daraka ba tarati te kamale kasabu ko tira de aba dablawo kasabu ko tira de ni dabla bi woli tatui dabla ga woli tatui chenu fasiri fulani awo ya woli tatui ba mi fo chebona woli tatala chegona ali musuti do be bake ayi woli tatui kamale beleduka amiso ko be no me anti ibi misibla la foro la ba foro cha ibi misibla la tika foro la bi tika foro chi ngani misibla ni do la anwa muso foro no ibi bo nuni kamale ndo école ga yon fait awo ni récréation blala dron akuma boli ka taso mo fait dongodo clégan fait koni récréation mana jigin dron angume jigin 9h45 nan jigin dron ça avec les jolis ça la 11e na awo avec boli view awo ja abita muso furle ndo de kama fa kaso o erfo o ba le reso awa awake o fene o erba soro o ka dukono mo be tara sugula donc kamelen me nazaro kamelen me do awo donc kamelen do na ni midi nyona ni sera kamelen be bo abita so o yeni belembele ka yo fana na bisa jamani kenna bona ni metti do mina ati do ngara na yera nyana nera ko njomba so wasona nga so manja ati kera na yera nyana we kamelen mina sokono ka walanga wallahi do ba ta yiri ni busan tike doro o be tiglo yiri la doro ka singa yiri busan tike doro do ka kana doro ka aflika do mogoka sa yiri busan ba do ne saba nani duru ku ga buwari o wati kile chedo sigilembe o be ka glacier shuru ka glacier ke jismai ka glacier ta doro ka shiri kamelen ko ga abugo ne woni berge o glacier shuru ka ti wallahi cheni somo ye belere to be ka kono no ma ga wala bisawo to na doro cheni gira wa biya illa gira wu asana matike de mo mare muso asana ma hal mi yera fatima de di agra wa biya kuna kuna mutane kidali kuna mrejila kwa mi FLA naam ego ko uka ikado kuruma se shema wa ye saburo kalo kleta samba fla ani mugani duru bismillah ko lolu wulile fla ni nguburo fla da uko ka gwara gamula gamu ando ala igando kire gamu inika jagulu no bitalike gachiala woni nana fa auka faso kele anga jugu kele sabele kele ko igado FLA ajama kuna cha fe mi nunu woni wulile fleni ye kuto kumo kono ka faranya ga hakilata je na dame asmi ya fore na me ga kele dabla ana na marfa bla na me ga do koela ana na marfa bla je kuma abana kuma wusi ko kuma ga go fo kumo kono wala mujigina su très bien ni FLA wati mina jamagulu do be ga faranya bismillah ni ga ta sigi ga foke ka fu bina faado FLA la ko wati bena uka ikado keleke chedo ma bismillah ni keleke chedo dunun tege kadi ni keleke chedo dunun ga kuno kono na do ka u ba kele mo pe FLA ka ta fara gamukan barabana Fimu bana kedali ni ano wale sabele gere ko ako igado ko wa ukoko ulu ye mali ye ko igado kuma me mi fo atona pele mali ko no ko ulu na me ubara la ko so job bara wati sera ulu na no bara la ko so la job bara wati sera ulu na na ubara ke gamugu to ala gamugu to kire ko daga fara gamuga ka jamana ninga ajugu kele tabarikala shodi ag igado kidali ala bolo na be se buraina
Kolofo nyana soli aga ambe foli dama kuna fani sebekoro nyana kamale ambe bita nyongri ya ni alama bashi fo ke ana sonama dongre am nyon soro ni kenenka mali am no ka ana je diaspora la ambe foli ke diaspora be fo kenenkere ni ala LB mali am no sigilen be ikado libi ahakili be si olode mabi munu be kweti ani mini be kweti awo parce que kweti utan soro ka cheya mais ni an soro ko kele minge awo kaduye tabarika la mali muso bi alafu kusobe ko kweti ka obe ka anaje uniche libi ka obe anaje ambe fole duma ka fo mali den be ko awniche awa klumajola aw kumbe ka tamtam TV de la je aw kambe wa salam